En altitude, on va atteindre le plus haut niveau. Donc, ambe befo ka wale mando ani abismila nga kenaka dabaka koloshili oye jemukanye sibiru sibiri amenyon tora radio Mancha FM na e ka do kuna funi 10 minutes ngara do akun kono ka laje ala kuma ba ka akili jagabo ka odela ngu dabaka koloshili notre jemukanye bli koroni c'est pas inventé, c'est un truc qui est déjà vécu à Maladie. On réfléchit un peu là-dessus. Ambe baruka ambe folo duma ka amenyon nyede deko yani anganda do babula duma do dia babu demadoka babu folo et ka dans l'actualité oblige kuruare sorasi binani woro mimbia halbi tusira to ka gwa akokoni angamana gwanana ka fo abina noyawa o ngali bebi yere nyininga yalma ko abike chudi bebi yere nyininga lula nga mi nyewulika jo ani chesiruye anya ye ko mine ka ke e ka don akufa ngabi ni ka bunya kosobe sabla masake fla bora ya odongo nunu ben na ku kunye kurori chebinani ani woro mi minenedo gana ka uka masake ani gambi ka uka masake olu denana akun voledo ka fo Senegal ka uka masake bina umaye akun voledo Togo ka uka masake fana kumina umana. Bon, kabini amoluye ikano angamana gwana sabla kun fora folo ku bina domi mali famo ya jira ka foku te mama suru do sablo ba suru lu rebe bara dola. Bon, o de kero na balia ewa. Non. Alors, peut-être qu'ils avaient d'autres agendas, c'est-à-dire tu wera kumbu bolo mi o do volé temene ngwa fe utaro de lawa o fana bseka ke. Ngami ngoni jelo do amadon. Président Flamina na no igana président katase Gambi président ma joma kulula président be président ni anga doka matusu ma ko nana bo mateme o makle shu o mashiyare o nana domi o do erebe o segere katuka jamanana. Est-ce que vous prévoyez kundu effectivement on na ko kunye bara kera ani nyanye o kele ko fa o segere katuka jamanana seulement mi nye kabakoyi olo minu nana ci dinyala ou ma fin vo kuna foni dilo ye kafo oni mali fama o benaninga mali fama o yere ma kuna foni di kafo nunu naku de ni o ye ni voanye an jora ni njoro lo kuma mafo. Alors nous au bekola kabay kanga joro ça veut dire que il y a pas eu d'accord mama beko kalama yebi fama ko fama ya o kan nyanye o ni fe no koro de ko benga vo mateme o ni nyanje. Alors ni benga mateme o ni nyanje. On revient à la case de départ. Case de départ, il y a du moins mingu voira watila. Chebinani ani woro imblali kola. Ode fale kake. Malide minumbe ni sharatugo bulu mana bolendu nofe nutaru Khalifa Côte d'Ivoire. Kurar ko lu siri dew. Olu bina avion mina ou kasora so bisege o avion gelena. Donc finalement, we anga kunve jate. Parce que ni benga masoro minu nana deli la fe mafo o koro de halbi na ka bi benga jonjon masoro abse ka kuma do fora benga mina walma wuli la fe do koninga mais unu dama sama ka fo kuna foni di sola kuna foni di loye donc mama mana kuma wara fala e sago de fo animi vora kana ko teklinyi. Alors ça c'est vraiment un problème o kuma be ala deli ningoyi akasoro anyaka soro ji nyama jolena mais ona tabe dugudugumaw be sena menu nyetara ka foko sobe o dugudugumaw de Alassane Dramane Ouattara yere no ikurar masakay ko imba sebela kosobe ningo ko imba sebela babali kuma yere o dablala apembe kuma gele menu nda ko fo na jigi kunye fanjama ya bi ko me olu bele jile bi ne ka kari dondoni parce que au-delà des chefs d'État africains, nous n'avons délai là. Alassane Dramane Ouattara era ka ci dombla, olu nana du masrafe. Oye ayre ka ma kulo gelem ba dobe oya naka koromaye. Akla afana ajoro bi ko ministre joro fanga baba la ko diwari. Alassane ka dana ma badu. Abi koko ke abi fin fofo alo de bi je ka mérite nyombe. Ayolu bla kana du masrafe, c'est pas officiel. C'est pas du tout officiel. Car faut fama ko de do blala kana fama sera fait fama otaro ko me oni fama non.
nana komi ivoirien bena Mali kono cogo min a nana komi malien bɛ taa Côte d'Ivoire cogo min a nana k'i ɲɛsin min ye Asayidi Usumani Madana Sheriff Aidara ani ɲɔrɔn Sherifu kɛ u nana k'u ɲɛsin olu de ma u ni Kourouari fana silamɛ diinɛ ɲɛma caman nana alors u ni Usumani Madana Sheriff Aidara ye ɲɔgɔn ye olu nakun kɔni min ye o fɔra a ye fara an ka Ala kama a ye fara an ka kira kama a ka masakɛw a ka t'u deli cɛ 46 min bɛ yen u ka d'an ma n'u ka segin ka taa so o de fɔra ɲɔrɔ Sheriffukɛ ye o de fɔra Usumani Madana Sheriff Aidara ye n'i ye hakili jagabɔ o ko kan anw yɛrɛ dalen don min na ne yɛrɛ dabakun dalen don min na nin ko in bɛ se ka dala sira o sira fɛ o ye hadamadenya sira ye sinon faama ninnu ka taama ni nani a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ne ka hakili la bon dalilu de bɛ n bolo parce que nin fɛn o fɛn filɛ taa ka segin ni fɛn na ninnu bɛɛ lajɛlen y'anw ye CEDEAO ka gɛlɛya kɔnɔ maa t'u la min ye wulikajɔ kɛ ka deli kɛ CEDEAO ye ɲangata ta k'anw sɛgɛrɛ kalo 6 an bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya ta ka segin banbali nin si tɛ nin min de la k'a ka avion ta ka na fɔ hali an ye a tiɲɛ yɛrɛ la CEDEAO ye min k'a la a hinɛ bɛ ne na n y'a hinɛ minɛ an bɛna dugawu k'a ye ala k'a kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma o maa m'o kɛ bon ni nin gɛlɛya ye Kourouari sɔrɔ olu yɛrɛ de nana yɛrɛ fasiw tɛ ka n'u filɛ an da ten gawo ni président 3 4 bɛɛ président joli yɛrɛ ta ka segin kɛ Mali kɔnɔ nin waati in na a ka ca donc maa bɛ se ka da la k'a fɔ ko in fangaba de b'a la maa tɛ kɛ ŋana ye gansan maa yɛrɛ tɛ kɛ faama ye gansan colonel Assimi Goïta sûrement a b'a dɔn a b'a ka min kɛ min ni min b'a kɔfɛ a y'a bɛɛ jateminɛ c'est sûr sabula kumaw bara ka gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ n dalen don ko kelen kɔni na gɛlɛya in kɔni an n'a banni de ka surun ne hakili la an n'a banni de ka surun kosɛbɛ bon qu'est-ce que tu veux c'est la politique bon Alassane Dramane Ouattara fana ale jigi ye minnu ye n'o ye tubabuw ye tubabu faama yarɔ twa tiɲɛ dama min y'a sɔrɔ nin waati in na farafinna barika bonyana kosɛbɛ n'o ye faransi ye faransikaw yɛrɛ wulilen don a kama a yɛrɛ ka jamanadenw wulilen don a kama parce que maa bi jɔ tuni dɔ la isirifu bɛ bɔ a la ala k'a bɛɛ nɔgɔya an ka faamaw bara ka baara kɛ kɛcogo min na ala k'a nɔgɔy'u ye ne hakili ɲuman ye le wasolo et la musique mandingue tu vois ni y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛna ni fɛn duman de ye tu vois ngɔni ni kamalen ngɔni kora guitare k'a bɛɛ ɲami ɲɔgɔn na est-ce que tu vois sonorité min n'a filɛ ni c'est super extraordinaire vraiment merci Safi merci la diva Oumou Sangaré an balima an bɛ se ka na an ka kumaso kɔnɔ dabaka kɔlɔsili o de ye Duwawu furancɛ in na i k'a dɔn kunnafoni dɔ bɔra a ma se ka ɲinɛ a kɔ kosɛbɛ o kunnafoni ye mun ye ministre min bɛ sécurité kunna ministre jɛman ye son nom m'échappe beaucoup ale de bɛ carte d'identité ko policiers ni gendarmes ka ko b'ale de bolo il y a un problème vraiment il y a un problème tiɲɛ don bi an ka armée bara ka seba de sɔrɔ i k'a dɔn an ka kɔrɔnfɛlaw ni cɛmancɛ duguw la Duwawu furancɛ in na u ye sebaya min sɔrɔ bamanji min minɛna k'a ɲɛnama minɛ walima k'a kangɛrɛ a ka ca a bɛ se 70 ma an tɛna an da don détails la mais en même temps duguba kɔnɔna na bamanjɛ wale fana bara ka kɛ ka bengani kɛnɛ ka karaba tilegan fɛ Bamakɔ ACI kɔnɔ ka taa cɛ ka 25 millions k'a bɔsi a la kɛnɛ kan tile fɛ et puis ACI kɔnɔ kɛrɛfɛla bɛɛ ye lakanaba sow de ye quoi et ça c'est incompréhensible nin kɛwale in bɛ sen na parce que ni ko bara ka ɲɛ on a tendance à oublier certaines choses et moi c'est ça mon problème je n'oublie pas du tout le ministre de la sécurité an bi doni mina ko bi Abdou a fɔ n ye kɛ ɲɛ t'a la o a fɔ n ye
Non, il est général. Voilà. Alors, ça c'est un premier problème. Nanzera Kelela, Kofelala. Dugoba Chamandjela. Il faut une sécurité. Sécurité, c'est qu'à ni Gela Wulila, attaquement manake ala kangishi, ko dokera kati, dokera sécurité barka bibuya, atseka touma. Sécurité kanga kessa kalotanfla. Et ouye fiye baye. Moi, j'attire l'attention du président de la République, Assimi Goïta. J'attire beaucoup son attention là-dessus. C'est-à-dire, il y a certaines pratiques aujourd'hui. Le ministre de Baraka Kewale Doke a mais à Kololobi et Assimi Goïta là, en bed m'a fait farafina beba fait bi. Donc, il faut qu'on le dise. Ni ini ma tient fié, du saraka tient fié. Mais, concernant nous, qu'on a fourni d'or mefana par rapport à la carte d'identité nationale. Mais c'est du faux. C'est du faux. C'est-à-dire que il me semble. Ce n'est pas un gouvernement politique. Politique marocain. C'est un gouvernement de transition. Où est le boulot de l'édouille, Barbeke Bemima. Mini nganga ke no ye jamana don doro no mandi jamana donye, ça c'est connu. Ça peut transition ensemble là. C'est en 2004 je crois, ça finit en 2004 ou bien en 2003. Hein? En 2024. Mais c'est peu. Problème même mal qu'on a fait, on est qui beau begla ka ben 2024 ma ka président c'est peu, soyons sérieux. Akasuru. Mais n'empêche. L'essentiel, il faut aller à l'essentiel. Odo, Daouda, le général Daouda Ali Mohamedine. Il faut aller à l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi? Faire mine, Djamana Djountoro, Djamana Nzebango, Bebadon. Le premier problème, c'est la quarantaine nationale. On ne parvient pas à avoir la quarantaine nationale. Mali est de Mali, dont débat, comme 1981, on est là qu'au foyer. C'est des informations claires et nettes. On des journalistes mais c'est des trucs qu'on a vu en bas parce qu'on débat les bana. Alors, graphique industrie de Koudou, vous lui devez de l'argent. Combien de milliards? À monsieur Kosara, et vous voulez retirer encore le marché pour donner à qui? Ça se fait. Abikao. Ni sugublo be min bolo hanna kara sangeme de abibolo ni desara ka exonérer abiminila. Ça c'est clair. Ça c'est la convention, ça c'est le droit. Mais ni ma desaku. Ni ma minina fana o ba soro ni ka war besara. Ni ne ba minina o ba soro i desara tse ka mogo nye itse ka fenglable ka dia. An wulila ka tafo graphique industrie ka to nyinga wa nyame. Ministre dade ya fo ka desara de. Wa ka baraka ou la chanter. La chanteuse du Maya ko abaraka kodo wajibu yukan na maninge andenige ko abarako ke graphique industrie mo ko ma ko bisaka ke chudi on men mbara na kabini sa 1988 antara machine sa milliard chama ni mbara ngama ambolu le chanter muna anga kabini salo sanzaba jurubula ama bangwanta dikui quarantaine nationale ba kemeni ko adlele flanga magasin de la kajirana. Nga hali ka lettre chama karsa ben njugoina jamais. Et maintenant qu'est-ce qui se passe? Ou baraka kuna foni wara odedi mi me quarantaine national glan abane do aglali makwa ka jurube état là abaraka état nani abaraka keta ni be transition de contrôle. Mais c'est faux. Graphique industriel est là plus de 40 ans, je vous rappelle. Hein. Présentement dans Mali que ça soit démocratique ou bien transitoire. Comment tu as graphique industrie toya? C'est des opérateurs économiques qui savent ce qu'ils font. On dit Maka Barala, on dit Maka Chila, Naimi Nyambofo. Le général, moi je ne le connais pas. On n'a rien contre lui. Moi je ne fais pas de marché. Mais on a fait des simples. Animateur simple, je ne suis même pas journaliste. Bon, mais ça c'est un problème. Quel est? Le deuxième problème que le gouvernement
président Assimi Goïta kanga wuli ka jɔ kɛ ka jateminɛ kɛ k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ yani Kayi. Et ça c'est visible. Bo kati kibita Kayi kati ani kolokal ni ɲɔgɔn cɛ waman attaquement bɛɛ bɛ kɛ dingɛ dɔ bɛ a bɛ cɛ a bɛ maa tunu depuis IBK tile a fɔra ko nin sira in bɛ dilan tabalen ni dunun gosira mais ça bouge pas mais il y a un problème. Mali nafolo bɛɛ bɛ bɔ Dakar sira in de fɛ ka na a bɛɛ bɔ Kayi ka na dɔw bɛ bɔ Mauritanie sira fɛ a bɛɛ bɛ na nin sira kelen de fɛ mais là il y a un problème. D'accord, on va dire sur le plan diplomatique, mais le plus important encore, c'est l'intérieur. Mais c'est ça l'essentiel. C'est ça l'essentiel aussi. Assim, Alakama. Nous, quand on va te mentir là, Choufé Yala qui est mobilita. Choufé, idem. Il n'y a garde du corps et qu'il y a na yala. Ni si kuba dabri dala de. Bofiye de. Ni si car tout le Malien de tout le temps a été comme ça. Ibn Negendi. Le seul président qui vérifiait la réalité des choses, Kabini Mali est resté là, Mali, président Guilhem Mungumbi Bon Mokofe. Il a son service de renseignement. Il a un service de renseignement parallèle. Mais lui-même en personne a beaucoup de Amadou Toumane Touré ATT. Au-delà fin de balala. Il acceptait de rencontrer les gens. Il acceptait d'appeler les gens. Naya me ko ni commerçant débarque ni ngwenge wala ni ngela ba ba wele. Alors, il y a quel problème? Bon, il y a asim ne jego kela wele. Ndengalo tigere. Fongo fembita le ka kanuna abi war sur fond fala bi bambo de kabo fi. Ça c'est clair hein? Quand tu appelles un homme, un opérateur économique, ni malo firila do, chiment virila do, engrais firila do, pétrole firila do, même bita djago kela kanuna abo de défend fo kasa dana. Mais si tu es intelligent à kapuma kono mi vana kan jamana maiboy. Mais noko ni do marché be do bolo que lui sur les gagne 100 milliards. Mais est que abina ni mina gagne et que jamana de baba sur jamana de beba sur attend. C'est l'État qui gagne. Mais, il ne faudra pas que les industriels, il ne faudra pas que ils ne barakela au kabo bara la minumba la sambina ni sambiduru ou yuka adamadia bedeke ni baraina. On ne peut pas faire ça. À toi, Dian. Quand au début, on pensait que non, on connaît, sur nous avons voulu qu'un milliard de dames. Non. Malien de Mamimbe, nous, nous sommes allés sur la est-ce que milliard de dollars de Rouma? Nous, c'est la même chose. On te donne une nouvelle. Parce que vous voyez qu'un mingebi. Malien ka kuna wolo de on est en vamana nindema. Malien ka kuna wolo de donc, on te voir nini. Donc, voilà. Ko chaki ma journal su dael matoy ko abe ko minunu de wardi no ko no war ko tew foso ko dedu fanga joli nana ka on do anga puma na ku ka sanduru sandake kataka on do ala no de fois ko mama on do puma na ko ala di anga na mi boala do me ala di bamboala e ka do de baka kula foni na kuna foni koma damate kuna foni duma chama fana be odiye anga ministre mi na be énergie kuna idem kuna Lamine Sédou voilà c'est Sédou Lamine ou bien Lamine Sédou Lamine voilà alors Lamine Sédou Traoré ministre de l'énergie ay wuli ka jokura minge ambe bora kalama kosaina compteur il y a mes courants de Nikaso compteur de Bibolo c'est vrai Mali idem ibe compteur nyini kalu woro kalu shigi do baraka compteur nyina kacha sagile au masoro. Il y a un problème. Petit à petit ça vient. Compteur kata sa ko fait kana ubana unana usine de choko compteur de biglansa. Alors ben, ça c'est une très bonne nouvelle. Non seulement à bigla hein. Wa
malien bɛɛ b'a sɔrɔ sisan nɔgɔya la a da bɛ jigin a bɛ sɔrɔ waati min ka di ye a tɔ bɛ ta ka taa feere dafɛ jamanaw na ça c'est intéressant donc tout n'est pas mauvais nɔgɔ kɛrɛfɛ hali bi i k'a dɔn dɔgɔkun in kibaruya la an ye n ka kɔlɔsiliw la jamana in nafolotigi dɔ bɛ yen min mana ka transition dɛmɛ kosɛbɛ transition dɛmɛ ni mun ye Mali yɛrɛ Bamako yɛrɛ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye nɔgɔ de ye nɔgɔ bɛ ni ka taa ni mɔɔ ye taa suguba kɔnɔ i b'a sɔrɔ nɔgɔ tonnen don ɲɔgɔn kan a bɛ ni ka kulu bɔ taa Mɛnɛkura ka ɲɛsin Sadi Modibo Keyita ma a banna u y'a cɛ bon d'accord Dieu merci k'o cɛra nka a kuma sɛbɛkɔrɔ fɔra dɔgɔkun tɛmɛnen na dɛ a k'u taara cɛ c'est bon ɲama de bɛ to ɲɔgɔn kan ka to ɲɔgɔn kan communiste kɔni Ala olu dɛmɛ Toguna agro industry u ye bɛn ni kura bɛn ni kelen o kelen miliyɔn 42 u y'o kura mana b'a la chargeuse do wa ma dɔn min daba bɛ min na tan min bɛ ɲama cɛ o kura fana k'o d'a kan ka communiste mɔgɔw wele ɲamanko ka n'u dun bilen wama ni kana lilayi kana lahu o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen an kun bɛ kɛnɛ kan u ma d'aw ma Bamakɔ kasoboba directeur tun bɛ yan a ko ala diɲɛ don o don da tonne 2 nɔgɔ de bɛ bɔ kasoboba kɔnɔ 2 tonnes d'ordure tu as compris nɔgɔ c'est-à-dire ɲama nɔgɔ quoi nɔgɔ tonne 2 de bɛ bɔ kasoboba kɔnɔ ala diɲɛ don o don da o bɛ taa min i b'o dɔn ni kunkolo la wotoro bɛ t'o ta a tɛ s'a kɔrɔ mais ni bɛn b'u bolo ni nɔgɔ in n'a tonna k'a to ɲɔgɔn kan bɛn bɛna cɛ ka bɔ n'a ye a kan ka taa bɔra a bɛ taa bɔ yen saniya bɛ na kɛnɛya bɛ na moi je pense que ça c'est très important ni nun tɛ Toguna nin tu siɲɛ fɔlɔ ye dɛ CEDEAO ka gɛlɛya in daminɛna u ye camion 500 bila jamanadenw ka bolo kan min'a ka doni ka na cogo min ka d'u ye moi je pense que Mali waritigiw Mali jagokɛlaw bɛɛ kan ka se ka nin dɔɔni kɛ sigida dɔ ye k'u bɛ da dɔ ye walima hali n'i y'a k'i ka dugu ye i ye ko ɲuman kɛ nin bɛɛ bɛ transition dɛmɛ diko ani tanu kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma a y'a hakili to a la i k'a dɔn université Tabakoro Alhassan Dukure i k'a dɔn lɔkɔlisoba 2 ni université ba in dayɛlɛlen don Bamakɔ yɔrɔ 2 kelen filɛ hippodrome 2 la boulangerie Chérifila kɛrɛfɛ kelen bɛ Koɲumani i bɛ fɛn o fɛn ɲini kalanko la maa si tɛ avion ta bilen k'i bɛ taa kalan kɛ jamana ko kan ka nin université ninnu to yen kalanbolo a bɛ spécialité fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ bɛ yen alors dis-moi classe bɛɛ lajɛlen climatisé don ɲɛgɛn min bɛ a bɛ ɲɛgɛn 30 bɔ en plus de ça il y a une salle de gym c'est-à-dire que n'i tilala i ka kalan na cours tali la i bɛ t'i farikolo bɔ ɲɔgɔn na nogosoniw ni wotoroninw ni tapis fɛn o fɛn n'a bɛ farikɔnɔjɛ sabati o bɛ yen o ye fu ye alors min ye kalan ani recherche bibliothèque bɛ yen internet ho debi bɛ yen lɔkɔliden bɛ se ka tile a kɔnɔ ka si a kɔnɔ i b'o fana kɛ fu qui dit mieux université Alhassan Dukure hippodrome 2 boulangerie Chérifila walima Koɲumani lɔkɔliden minnu ni olu ye bac sɔrɔ n'u kan ka taa université la aw place bɛ yen n bɛ baara la san 10 san 5 n b'a fɛ ka yɛlɛ n b'a fɛ ka kalan wɛrɛ kɛ ka jɔyɔrɔ wɛrɛ ɲini o bɛ kɛ alors a y'a hakili to a la min ye ayiwa commune 1 cɛ ani muso denmisɛnnin maabakɔrɔ min ye collège moderne je crois c'est ça collège moderne Daba Tunkara i k'a dɔn a filɛ nin ye Dumazana Nafaji musokɔrɔ sugu ni sanfɛla la kuran bara ka ɲɛkɔ min alors i k'a dɔn ɲinan a lɔkɔliso i k'a dɔn defu kɛbaaw olu 100 o 180 bɛɛ ye defu sɔrɔ a ɲɛma n'o y'a directrice promotrice a tɔgɔ de ko Manca Tunkara voilà a ko k'a fɔ a ye min ye ɲinan ye i k'a dɔn kabini salo dayɛrɛ o daminɛna ordinateur kalanni denmisɛnninw bolo depuis 4e année anglais bɛ k'u kun fu donc classe ani sigiyɔrɔ damadɔnnen don bɛɛ bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn n'i bɛ kunnafoni fɛn o fɛn ɲini o la i bɛ téléphone ci 75 12 05 05 75 12 05 05
nafaji e ka dɔn sugu o kɔfɛla yɛrɛ la juste e ka dɔn en concert in ka so min bɛ ortem na Kadiatou Allah ka hinɛ na comment il s'appelle qui faisait Top Étoile là. Ah, you know, tu connais pas. Voilà, qui faisait Top Étoile. Ni nafaji bɛ b'a dɔn. Voilà, au cas où fait juste c'est là-bas. Alors, en bas befo ka waleɲuman dɔn min ye sim market ye alimentation belebele min filɛ nin ye assez kɔnɔ immeuble Bama. Voilà. Sogo kɛnɛ, jɛgɛ kɛnɛ, jiriden kɛnɛ ka taa se balo n'a b'a ɲini minnu bɛ bɔ Amérique minnu bɛ bɔ France hadamaden bɛ min don hali bagan dumuniw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sim market a filɛ nin ye immeuble Bama da min bɔlen bɛ ka ɲɛsin BMS ma a b'o fanfɛla la su fara tile ka o dayɛlɛlen don ka daminɛ sɔgɔmada fo su araba kunjo bi tan an b'a bila k'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn fɛn o fɛn bɔra ka tweet kan na an ka folibaw ye minnu bɔra ka kɛriw caman an ka folibaw Abdou je crois que c'est comme ça qu'on dit j'aime ou bien j'aime de cas voilà d'accord ok an ka folibaw bɛɛ merci vraiment alors vivement à samedi prochain inchallah deko bolo kun bɛ nɛgɛ la min ye Facebook ye i k'a dɔn Abdou Touré k'an kɔlɔsi bɔda la bayo an ka gardien kɔli ni jamukan ye ka hakilina bɔ k'a bin k'a fara ɲɔgɔn kan Daba Tunkara nka k'a labɛn k'a baara kɛ ka ɲɛ Daba Tunkara ani Abdou Touré wassalam.